Sudan sɔrɔdasiw ka lasigidenw seginna Jɛda Arabi Saoudite jamana na ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni juguw ye minnu ye sɔrɔdasi jɛkulu ye fanga ka kunnafoni sɛbɛn dɔ y'o fɔ sibiridon ka sɔrɔ kɛlɛ min kɛra général ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ o donna a kalo 4nan na. Kɛlɛbolo la ciden jɛkulu dɔ seginna Jɛda walasa ka kumaɲɔgɔnya daminɛ ko kura ni dɛmɛ teliya kɛlɛbolo RSF murutilenw ye. O kunnafoni sɛbɛn nin y'o fɔ AFP ye ka sɔrɔ u tɔgɔma fɔ baw u ma yamaruya sɔrɔ ka kuma kunnafonidinaw fɛ. RSF ma kuma foyi fɔ ka segin kumaɲɔgɔnyaw kan Jɛda Arabi Saoudite jamana la. Arabi Saoudite jamana ni Amérique delilikɛlaw ye min bila kalo tɛmɛnenw na. O kɛlen kɔfɛ a ye marifaci dabila sariya tiɲɛ caman na. Avril kalo o tile 15nan fanga kɛlɛ min kɛra sɔrɔdasi ɲɛma Abdel Fattah el-Burhan n'a lasigiden kɔrɔ RSF ɲɛma Mohamed Hamdan Daglo cɛ o kɛra kɛlɛ bɛɛ lajɛlen na ka mɔgɔ 3,000 ni kɔ fara u kan ka mɔgɔ 3,000,000 ni kɔ bɔ u ka yɔrɔw la. Jamanatigi ka ciden jɛkulu min bɛ Arabi Saoudite o ye tamasiyɛn ye ka segin ciden juru cɛsiriw kan sɔrɔdasiw fɛ. A kɛlen ko ka lagosili n'o ye boycott ye kɛ kumaɲɔgɔnyaw la dɔgɔkun tɛmɛnen Ethiopie jamana na. Kɔrɔnfɛla ye min jaabi farafinna marabolokulu IGAD. Khartoum jamana kɔkan minisiriso tun ye Kenya jamanatigi William Ruto ka IGAD o kulu 4 ɲɛmɔgɔya sɔsɔ k'a jira ko Nairobi bɛ RSF fan fɛ. Sani Jɛda ka kumaɲɔgɔnya ka jɔ, Amérique delilikɛlaw o n'a cɛsiribaw tun bɛ ka dimi ka taa fɛ ka sababu kɛ fan fila bɛɛ ka ŋaniya ye ka baara kɛ walasa ka kɛlɛ banbali sabati.